Aw bisimila an ka bi walada kɔnɔna na. An bɛna sinuwakan kumasen saba kalan a n'a jaabi. Kumasen ye faransɛ la phrase de ye. An ka kumasen fɔlɔ: 你叫什么名字？你叫什么名字？ I tɔgɔ bɛ di? Jaabi: 我叫龙月， o ye ne sinuwa tɔgɔ ye. 我叫 Mumini Kulibali, o y'a jaabi ye. An ka kumasen filanan: 你会说汉语吗？你会说汉语吗？你会说汉语吗？我不会说汉语。我不会说汉语。我只会说班巴拉语。 Ne bɛ bamanankan dɔrɔn de mɛn. An ka kumasen sabanan: 你是哪国人？你是哪国人？ E ye jamana jumɛn ka ye? E ye jamana jumɛn ka ye? 我是马里人。我是马里人。 Ne ye maliden ye. Nin y'an ka bi kumaden saba ye. Aw k'an bɛn video wɛrɛ la. N'a y'i nafa, i bɛ a lase mɔgɔ wɛrɛw ma, i b'a partager k'a lase mɔgɔ wɛrɛw ma. A k'an bɛn an ka video nataw la.